Assalamu alaikum. Balmake no denke de toujours Mali Kroacheni kana toujours ka continuer nga cours mon métallique informatique bazooka basique. Donc on a la sona ma bi amna continuer à la amna fan croire c'est-à-dire ou mi volé sebeni be représenter chugo mi ordinateur mémoire konnana binaire sen fait donc amna o de la jebi donc a fɔ ka bɛni yankuma m'aw bɛɛ lajɛlen fo la maliyɛn bɛ mali la ani minnu bɛ mali kɔ kan n b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini an fɛ toujours aw ka vidéo in partager c'est très important aw ka abonné chaîne in na n'aw ma yɔrɔ min faamuya ou bien n'aw bɛ fɛ ka précision di aw ma yɔrɔ mun na aw bɛ se ka a ɲɛfɔ commentaire la n'ala sɔnna ma n bɛ commentaire lajɛ n bɛna essayer ka bɛɛ jaabi n'ala sɔnna ma n bɛ se k'o damayira bɛɛ kɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan foliw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna min ye n y'a fɔ aw ye o ye sɛbɛnni yɛrɛ bɛ taa lamara ordinateur mémoire kɔnɔna na cogo min parce que an ko ko ordinateur tɛ fɛn wɛrɛ faamuya a tɛ kan wɛrɛ si faamuya ni binaire tɛ donc sisan n'an ye sɛbɛnni kɛ an tɛ binaire faamuya ordinateur fana tɛ kan wɛrɛ faamuya min tɛ binaire ye donc an ye ordinateur bɛ se ka kuma cogo di an b'an ka sɛbɛnni kɛ ale bɛ to stocker a ka mémoire kɔnɔna na ka sɔrɔ ale t'a ka kuma faamuya an t'a ka kuma faamuya donc an bɛna essayer ko de lajɛ o bɛ bɛn cogo min bɛnkan jumɛn de bɛ yen pour ka se k'o sabati ordinateur kɔnɔna na donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna min ye an ye min ye déjà ka kɔrɔ o ye nombre bɛ représenter ordinateur kɔnɔna na cogo min système binaire fɛ an ko ko sisan ni nin chiffre ninnu b'i bolo système décimal la i n'a fɔ 1 2 ani 3 i n'a fɔ 1 2 ani fu bon bo ya kelen représenter binaire la o man gɛlɛn a bɛ bɛn 0 1 de ma donc kelen binaire la a bɛ bɛn fu ni kelen donc fila binaire la o bɛ bɛn kelen ani fu donc 1 0 donc saba binaire la o bɛ bɛn kelen kelen donc 1 1 donc an y'o o bɛɛ ye déjà ka tɛmɛ an ka vidéo kɔrɔlenw na donc binaire bɛ yɛlɛma ka bɔ binaire la ka taa décimal la ka décimal fana yɛlɛma ka na binaire la an y'o bɛɛ ye déjà ka kɔrɔ an b'o bɛɛ dɔn donc sisan problème b'an bolo yɔrɔ min na n'a sɔrɔ sisan c'est-à-dire an bɛ se ka chiffre yɛlɛma ka bɔ décimal la ka na binaire la mais n'an bɛ fɛ ka caractère yɛlɛma don an b'a kɛ cogo di caractère fana tɛ dɔ wɛrɛ caractère ye min ye o ye alphabet lettre ninnu ka taa minuscule ninnu na ka ani majuscule bon dɔ wɛrɛw fana b'a kɔnɔ i n'a fɔ signe de ponctuation ninnu fana b'a la i n'a fɔ sisan point point virgule virgule ninnu point d'interrogation point d'exclamation olu n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman b'a la donc signe de ponctuation ninnu fana bɔlen kɔfɛ caractère spéciaux fana bɛ yen olu bɛɛ ye caractère ye quoi i n'a fɔ arobase bɛ yen i n'a fɔ n'i bɛ adresse email sɛbɛn sisan i bɛ arobase min kɛ c'est un caractère spécial de don dièse min bɛ yen n'i bɛ hashtag minnu kɛ i n'a fɔ Twitter ninnu sanfɛ o fana ye caractère spécial de ye donc n'an bɛ fɛ k'o kɛ sisan an b'o an bɛ se k'o kɛ cogo di pour que a ka se ka sabati ordinateur bolo k'a fɔ ko nin ye A bon a binaire lama a bɛ bɛn cogo di donc bɛnkan min sɔrɔla o la u y'a ko nɔgɔya u ye tableau de kɛ tableau min u b'a wele ko le code ASCII donc code ASCII o de bɛ caractère ninnu représenter donc o bɛnkan fana tɛ dɔ wɛrɛ c'est-à-dire caractère o caractère bɛ u ye code bila a ɲɛ ma c'est-à-dire i b'a sɔrɔ sisan misaliya la sisan an ye A ta A majuscule o A majuscule a bɛ bɛn code min ma table ASCII in kɔnɔna na o de ye 65 donc 65 donc o 65 sisan o de bɛ table ASCII in kɔnɔna na o de bɛ taa bɛn A majuscule ma donc sisan i b'o 65 de yɛlɛma ka bila binaire la donc a bɛ taa stocker o cogoya de la an bɛna o bɛɛ ye an ka vidéo kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma donc ASCII fana kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ anglais-kan de don anglais-kan de don American Standard Code for Information Interchange donc parce que américain de y'a dilan donc u ko ko américain ka bɛnkan de don américain ka code bɛnkan de don pour que ka se ka information échanger masimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ donc a français kan fana ye min ye c'est code américain normalisé pour l'échange d'informations donc c'est-à-dire code min don américain ka code de don
min y'u ka bɛnkan ye pour que ka se ka information échanger machimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc sisan an ko ko caractère o caractère B a n'a ka code de don. An ko ko lettre A o ka code o ye 65. B fɛnɛ o ye 66. C o ye 67. D majuscule o ye 68. E o ye 69. F o ye 70. G o ye 71. H o ye 72. I o ye 73. Donc au bɛɛ de la ka taa sisan fo ka taa se fo Z majuscule la caractère wɛrɛw b'o kɔfɛ o bɛɛ n'a ka code de don quoi. Bɛɛ n'a ka code de don, caractères spéciaux n'u fɛnɛ n'u ka code de don, signe de ponctuation fɛnɛ n'u ka code de don. An bɛna tila ka dɔw ye n'Ala sɔnna ma. Donc sisan an ka misaliya ta n'an ko ko an bɛ nin code 3 ninnu ta sisan i n'a fɔ 105 i n'a fɔ min ye 105 ani 72 min ye 72 ani 33 min ye 33. Donc an bɛna lajɛ sisan nin code bɛɛ kelen bɛ taa bɛn ASCII caractère jumɛn de ma sisan. Donc 105 o bɛ taa bɛn code ASCII min ma o ye I minuscule. Aw kana jɔrɔ an bɛna tila k'o bɛɛ yira la a ma bɔ n kun fɛ ten an bɛna tila k'a bɛɛ yira la donc a tableau yɛrɛ kɔnɔna na mun ni mun de bɛ bɛn. Donc an ko 105 o bɛ taa bɛn I minuscule de ma. 72 o bɛ taa bɛn H majuscule de ma. Donc 30 o ni 3 o fana bɛ taa bɛn point d'exclamation de ma. Donc nin bɛɛ de bɛ tableau ASCII de kɔnɔna na. Bɛnkan de don américain ka bɛnkan de don k'a fɔ ko an bɛ se ka information échanger an ni ɲɔgɔn machimafɛnw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min pour que u ka se ka sɛbɛnninw stocker cogo min. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan n'an y'a yɛlɛma ka taa an ye code ASCII ta ka yɛlɛma ka kɛ sɛbɛnni mais nin code ASCII sisan ale bɛ taa stocker ordinateur kɔnɔna na a code ASCII lama parce que an ko ko ordinateur tɛ fosi faamuya diɲɛ kɔnɔ ni binaire kan tɛ. Donc pour que ale ka se ka nin stocker sisan il faut k'a ka yɛlɛma ka bila binaire de la. Donc 105 binaire la o bɛ taa bɛn 1 1 fu 1 fu fu 1 i n'a fɔ 11 01 00 1. Donc 72 o fana bɛ taa bɛn 1 fu fu 1 fu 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 i n'a fɔ 1 0 0 1 0 0 0. Donc 33 o fana bɛ taa bɛn 1 fu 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 1 i n'a fɔ 1 0 0 0 0 1. Donc décimal bɛ bɔ nombre bɛ bɔ décimal la ka na binaire la cogo min an y'o ye ka kɔrɔ an tɛna segin o kan an b'o bɛɛ dɔn. A bɛ bɔ binaire la ka na décimal fana na an y'o ye an tɛna segin o kan an b'o bɛɛ dɔn ka kɔrɔ. Donc code ASCII na sisan 105 o bɛ taa bɛn caractère I de ma. 72 o bɛ taa bɛn caractère H de ma. 33 o bɛ taa bɛn caractère spécial caractère de ponctuation min ma o ye point d'exclamation o binaire lama de filɛ nin ye duguma o versi lama. Donc sisan bakurubaya la code ASCII an ko ko a b'an permettre ka se ka sɛbɛnninw de représenter. Donc caractère o caractère B o n'a ka code de don wa a ka code fɛnɛ min o codelen don u b'a fɔ ko o codelen don biti 8 de kan. Biti 8 an ye biti ye min ye biti ye c'est-à-dire binaire la 0 1 o ye biti 1 1 o ye biti 1. Donc ale code ASCII kelen o kelen codelen don biti 8 de kan. Donc i bɛ biti 8 de ta pour ka se ka code ASCII caractère kelen code bɔ. Sisan misaliya la sisan n'an bɛ fɛ ka A ta c'est-à-dire caractère A majuscule n'an ko k'an b'o ta c'est-à-dire A belebeleba n'an ko k'an b'o ta sisan k'o coder biti 8 sanfɛ an ko ko ale ka code ASCII bɛ bɛn 65 de ma. N'an ko k'an b'o coder binaire la biti 8 sanfɛ a bɛ bɛn fu 1 fu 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 1 i n'a fɔ 0 1 0 0 0 0 0 1. Mun na an y'o ye déjà ka tɛmɛ an ka vidéo kɔrɔlenw na an ko ko n'an ye 8 biti ta
biti o kelen sanfɛ déjà an b'a daminɛ ka bɔ kinibolo yan fan fɛ ka na ɲuman bolo yan fan fɛ i n'a fɔ n'i bɛ arabu kalan cogo min. Donc sisan i b'a jateminɛ fɔlɔ mun filɛ ne yan o ye kelen sigidaw de mun bɛ tugu o kan o ye fila sigidaw. Donc kelen sigidaw kelen bɛ, fila sigidaw fu bɛ, naani sigidaw fu bɛ, segin sigida fu bɛ, tan ni wɔɔrɔ sigida fu bɛ, 32 sigida fu bɛ, 64 sigida kelen bɛ. Donc kɛmɛ ani 28 sigida fu bɛ. Donc 64 n'i y'o ta ka kelen fara kan o bɛ taa bɛn 65 de ma. Donc o de bɛ taa bɛn ASCII ma. An ko ASCII kodelen don biti 8 de sanfɛ. O de information kan ka retenu nin yɔrɔ in na quoi. Donc ASCII caractère o caractère bɛ a lettre o lettre fɛn fɛn bɛ a kodelen don biti 8 de kan. Donc a kɔdi a bɛ labɛn biti 8 de kɔnɔna na. Donc comme an ko biti 8 de don sisan, donc biti 8 ka jate bɛɛ la dɔgɔman o de ye fu ye i n'a fɔ 0. A jate bɛɛ la dɔgɔman de ye fu ye i n'a fɔ 0. Wa a jate bɛɛ la giriman n'i y'a sigidaw bɛɛ kɛ kelen i n'a fɔ an b'a daminɛ kinibolo yan fan fɛ. Kelen sigida kelen bɛ, fila sigida kelen bɛ, naani sigida kelen bɛ, segin sigida kelen bɛ, tan ni wɔɔrɔ sigida kelen bɛ, 32 sigida kelen bɛ, 64 sigida kelen bɛ, 128 sigida kelen bɛ. Bon ni nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan ka 128 ka 64 fara kan ka tila ka 32 fara kan ka 16 fara kan ka sɔrɔ ka na ka 8 fara kan ka 4 fara kan ka 2 fara kan ka sɔrɔ ka 1 fara kan o bɛ taa bɛn min ma o de ye 255 i n'a fɔ 255. Donc nin bɛ min yira sisan c'est que caractère o caractère B, c'est-à-dire code ASCII b'an permettre ka min kɛ a b'an permettre ka caractère 256 de coder code ASCII kɔnɔna na parce que biti 8 de b'an bolo a bɛ taa fu la ka na 255. Donc an bɛ se ka caractère hakɛ min coder ale kɔnɔna na o ye 256. Sisan table ASCII yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye kabini kumajan n bɛ k'a fɔ aw ye nin code ASCII bɛ taa bɛn nin na nin code ASCII bɛ bɛn nin na i n'a fɔ A in an ko k'a bɛ bɛn 65 de ma. Maa bɔ n kun fɛ a filɛ nin ye yan A majuscule filɛ nin ye a bɛ taa bɛn 65 de la. An ko H majuscule o bɛ taa bɛn 72 ma o filɛ nin ye yan. An kun ye I minuscule fɔ an ko k'a bɛ bɛn 105 de ma o fana filɛ nin ye yan. Donc nin tableau in de don, c'est-à-dire caractère o caractère fɛn fɛn bɛ yen u y'a kɔdi bila a kɛrɛfɛ. Donc bɛnkan de don américain ka bɛnkan de don pour que masimafɛnw bɛ se ka information échanger u ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min. Donc i b'a ye lettre majuscule ninnu alphabet ninnu ka daminɛ A la ka taa fɔ Z majuscule la olu bɛ daminɛ 65 de la u ka code bɛ daminɛ 65 i n'a fɔ A ka taa bila fo 90 de bɛ taa bɛn Z majuscule ma. O bɛɛ la ni ɲɔgɔn cɛ alphabet tɔ bɛɛ de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la quoi. 66 bɛ bɛn B ma, 67 bɛ bɛn C ma, 68 bɛ bɛn D ma ka taa o la ka taa. Donc o de bɛ bɛn lettre majuscule ninnu ma sisan. Donc lettre minuscule ninnu fɛnɛ o bɛ daminɛ 97 ka taa fo 122. Donc olu bɛɛ de filɛ nin ye yan tan fɛnɛ 97 o de ye A 122 o de ye Z. Donc o bɛɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ alphabet minuscule fɛnɛ tɔ bɛɛ bɛ yen. Donc o de ye lettre minuscule. Bon n'o bɔra yen chiffre ninnu sisan chiffre ninnu olu bɛ taa aw b'aw janto yɛrɛ la o niveau la. A tɛ comme k'a fɔ ko par exemple sisan n'i ko k'i bɛ fu kɛ a bɛ taa bɛn code min ma o ye fu de comme a tun bɛ se k'a kɛ k'a fɔ ko bon 0 o bɛ taa bɛn 0 ma o code bɛ taa bɛn 0 ma a ma kɛ ten. C'est-à-dire n'i bɛ fu kɛ o code b'a dan ma ale ka code a ka code ASCII ye min o ye 48. Fu ka code ye 48 kelen ka code o ye 49 fila ka code o ye 50
saba ka code o bidurun kelen naani ka code o bidurun fila donc ka daminɛ fu la ka taa fo kɔnɔntɔn c'est a ka code bɛ daminɛ 48 ka taa fo 57 de la donc o de bɛ chiffre ninnu représenter donc n'o bɔra yen an y'a fɔ ko an ko signe de ponctuation bɛ n'a y'a ɲini tableau ASCII in kɔnɔna na a bɛ signe de ponctuation ninnu caman ye donc i n'a fɔ 33 in o bɛ taa bɛn point d'exclamation ma o n'a ɲɔgɔnnaw bon o kɔfɛ caractères spéciaux fana bɛ yen caractères spéciaux tɛ dɔwɛrɛ olu ye i n'a fɔ dièse i n'a fɔ min ye hashtag dollar ani arobase ninnu ani pourcentage ninnu olu n'a ɲɔgɔnnaw bon n'a y'a jateminɛ tableau ASCII in kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ 35 o de bɛ taa bɛn dièse ma 36 o de bɛ taa bɛn dollar ma 37 o bɛ taa bɛn pourcentage ma 64 o de bɛ taa bɛn arobase ma o n'a ɲɔgɔnnaw ka taa donc o kɔfɛ caractère wɛrɛ bɛ yen o de u b'a min wele ko les caractères de contrôle caractère de contrôle fana ye jumɛn olu de filɛ gauche yan fan ɲuman bolo yan fan fɛ ɲuman bolo yan fan fɛ donc caractère de contrôle ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ sisan i ka ordinateur la sisan n'i ye supprimer ta supprimer o ka caractère de contrôle o fana ye caractère dɔ de min bɛ supprimer yira donc o caractère de o code ASCII bɛ taa bɛn 127 donc o de ye supprimer code ASCII kɔnɔna na donc i b'a sɔrɔ ni bɛ fɛ ka majuscule kɛ i ka bouton majuscule fana bɛ yen donc o fana n'a a code ASCII de bɛ yen donc bɛɛ n'i ka code ASCII de don caractère de contrôle fana bɛɛ n'u ka code ASCII de don donc bakurubaya la pour que k'a bɛɛ ɲɛfɔ siɲɛ kelen an ko ko ASCII ye min ye o ye American Standard Code for Information Interchange o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye américain ka bɛnkan américain ka code bɛnkan pour que ka se ka information échanger u ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire mansimafɛn bɛ se ka information échanger u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min américain ye code kɛ min kɛra u ka bɛnkan ye pour que ka se ka o sabati donc a tubabukan c'est le code américain normalisé pour l'échange d'informations donc au code kɔnɔna na an ko caractère B caractère o caractère B on a a code de bɛ bɛn c'est-à-dire code de bɛ ka a ɲɛsin a ma donc i n'a fɔ A majuscule an ye A majuscule ye an ko A majuscule o ka code ye 65 donc bɛnkan de don bɛɛ de bɛnnen don kan k'a fɔ ko 65 o bɛ taa bɛn A majuscule de ma 66 o bɛ taa bɛn B majuscule de ma o n'a ɲɔgɔnna ka taa donc o tableau kɔnɔna na tableau in fɛnɛ an y'a fɔ cogo min américain de y'a dilan américain de ka bɛnkan don donc américain ninnu fɛnɛ ye bɛnkan u ka bɛnkan don donc u b'a kɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ de ma donc c'est-à-dire u yɛrɛ bɛ caractère minnu utiliser ka caya donc u y'olu de kɛ ASCII tableau kɔnɔna na o de la i b'a ye caractère bɛɛ t'a la hali tubabu ninnu ka e ninnu ani chapeau ninnu accent fɛn ye accent man ye olu t'a la parce que américain t'olu dɔn donc minnu b'a la ka caya o ye alphabet lettre alphabet minnu bɛ a majuscule n'a minuscule c'est-à-dire ka daminɛ A majuscule la ka taa Z majuscule la ka bɔ A minuscule la ka taa fo Z minuscule la ani chiffre ninnu ka daminɛ fu ka taa 9 la ani signe de ponctuation ni caractères spéciaux ninnu an y'olu bɛɛ ye ka kɔrɔ donc misaliya la an ko sisan par exemple n'i b'a fɛ ka pour que ka se ka misaliya d'a ma an ko caractère A majuscule ale codelen don ASCII la ni jate min ye o ye 65 o de bɛ bɛn binaire la fu kelen fu kelen donc 01 00 00 01 o de bɛ taa bɛn 65 de ma mun bɛ taa bɛn caractère A majuscule la table ASCII kɔnɔna na donc sisan pour que ka se ka a dɔn n'a sɔrɔ n'an ye table ASCII in faamuya ani a représentation ordinateur kɔnɔna na a bɛ taa lamara ordinateur kɔnɔna na binaire fɛ ani ka yɛlɛma ka bɔ binaire la ka taa décimal la o ka code décimal la ka sɔrɔ ka bɔ o la ka taa code ASCII la n'a sɔrɔ n'an y'o bɛɛ faamuya an bɛna ye sisan donc an bɛna exercice dɔ kɛ mot dɔ de filɛ nin ye an bolo tan an bɛna se ka a caractère kelen o kelen traduit ka bɔ binaire la
kata o ka code ASCII la ka bɔ code ASCII la ka a lajɛ sɛbɛnni yɛrɛ la an bɛ min faamuya a bɛ taa bɛn min ma donc aw ɲɛ b'a la cogo min écran na lɛtiri 10 de bɛ yen 10 de bɛ an ka mot in kɔnɔna na bon a bɛ se ka kɛ mot 1 don mot 2 don mot 3 don mais lɛtiri 10 de kɔni b'an bolo donc lɛtiri fɔlɔ o bɛ bɛn binaire la 01 00 11 01 lɛtiri filanan o ye 01 00 00 01 lɛtiri sabanan o ye 01 00 11 00 o ni o bɛɛ et ainsi de suite ka taa fo ka taa lɛtiri 10nan ma donc an bɛna a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ kelen kelen fo ka taa a mot bɛɛ sɛbɛn ka ban pewu sisan an ko lɛtiri fɔlɔ o ye fu kelen fu fu kelen kelen fu kelen donc 01 00 11 01 donc pour ka se k'o yɛlɛma an bɛna o yɛlɛma décimal la n'an y'o yɛlɛma décimal la an bɛna ye a bɛna code ASCII min d'a ma donc sisan an bɛna kɛ min ye o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu an ka nin binaire a bɛ an b'a daminɛ kinibolo yan fan fɛ donc n bɛna nin expliquer aw ye après an bɛna a tɔ bɛɛ kɛ ka taa donc an b'a daminɛ kinibolo yan fan fɛ ka taa donc an ko chiffre fɔlɔ min ye 1 o ye kelen kelen sigida de donc kelen kelen sigida la kelen bɛ fila sigida la fu bɛ ni fu bɛ yɔrɔ min na an tɛn'o sɛbɛn c'est pas la peine parce que o tɛ jate fosi tɛ donc kelen kelen sigida kelen bɛ fila sigida kelen bɛ naani sigida kelen bɛ seegin sigida kelen bɛ tan ni wɔɔrɔ sigida fu bɛ bi saba ni fila sigida fu bɛ bi wɔɔrɔ ni naani sigida kelen bɛ wa kɛmɛ ni mugan ani seegin sigida fu bɛ donc pour que ka se k'o bɔ an kun delila ka calcul kɛ an ka vidéo tɛmɛnen na an ko chiffre fɔlɔ o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu an ko mathématique la bɛnkan de don fɛn fɛn ye siɲɛ fu c'est comme si o ye 1 de donc 1 a bɛ comme si an ko sisan 1 sigiyɔrɔma 1 donc o bɛ bɛn 1 de ma donc an b'o retenir 1 b'an bolo donc sisan ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 2 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 2 o bɛ bɛn 4 de ma donc 1 b'an bolo 4 b'an bolo donc 1 an bɛ min fara o kan tuguni o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 3 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 3 o bɛ taa bɛn 8 de ma donc ani ka mun fara a kan tuguni o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o bɛ taa bɛn 64 de ma 64 donc sisan an ko 1 ka fara 4 kan ka fara 8 kan ka fara 64 na o bɛ taa bɛn 77 donc o y'an ka caractère fɔlɔ an ka caractère fɔlɔ code ASCII o ye 77 an bɛ tila k'a lajɛ kɔfɛ n'an tilala a bɛɛ la an bɛ tila k'a lajɛ kɔfɛ a bɛɛ bɛ bɛn jumɛn de la donc an ka caractère filanan sisan 1 fila de b'a la 1 sigida o ni 64 sigida donc 1 sigida 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu an ko k'o ye 1 64 sigida 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o bɛ taa bɛn 44 de ma 44 ni 1 fara kan o bɛ taa bɛn 65 de ma donc an ka lɛtiri sabanan 1 bɛ 4 sigida la 1 bɛ 8 sigida la 1 bɛ 64 sigida donc o bɛ bɛn min ma o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 2 o bɛ bɛn 4 de ma 1 sigiyɔrɔma ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 3 o bɛ taa bɛn 8 de ma ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o bɛ taa bɛn 64 donc sisan 4 fara 8 kan n'i ye 4 fara 8 kan ka 64 fara kan o bɛ taa bɛn min ma o ye 76 donc o b'an bolo donc sisan 77 b'an bolo 65 b'an bolo 76 b'an bolo donc an ka lɛtiri naaninan 1 sigida 1 bɛ yen 2 sigida fosi tɛ yen 4 sigida fosi tɛ yen 8 sigida 1 bɛ yen 64 sigida fɛnɛ 1 bɛ yen donc pour que ka se ka a bɛɛ traduit an b'a kɛ 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu o bɛ taa bɛn 1 de ma donc 1 b'an bolo ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 3 o bɛ taa bɛn 8 de ma donc 1 b'an bolo 8 b'an bolo
ani ka fara min kan o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o ye 64 donc 1 o ni 8 ka fara 64 kan o bɛ taa bɛn min ma o de ye 77 o ni 7 donc an ka lɛtiri duurunan sisan an bɛ tɛmɛ donc ale ye 32 sigida dɔrɔn de 1 bɛ yen donc o ye min ye o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 5 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 5 o bɛ taa bɛn 32 de ma donc an bɛna taa dɔɔni dɔɔni ka a bɛɛ traduit kelen kelen pour que a bɛ an se ka a bɛɛ faamuya quoi mais an kana pressé an bɛ se a laban na sisan donc an filɛ nin ye fo lɛtiri duurunan de la bon lɛtiri 10 de don donc an ye camancɛ an ye tilancɛ kɛ déjà ka tɛmɛ donc an ka lɛtiri 6nan sisan 1 sigida 1 bɛ yen 2 sigida 1 bɛ yen 4 sigida fosi tɛ 8 sigida 1 bɛ 64 sigida 1 bɛ yen donc o bɛ bɛn min ma o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu o bɛ bɛn 1 de ma donc 1 b'an bolo n'aw bɔra yen o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 1 donc o bɛ bɛn 2 de ma donc 1 b'an bolo 2 b'an bolo n'o tɛmɛna an b'a fara min kan o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 3 o bɛ bɛn 8 de ma donc 8 fɛnɛ 8 b'an bolo donc ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o ye 64 donc sisan an filɛ yɔrɔ min an ko ko 1 ka 2 fara a kan ka sɔrɔ ka 8 fara a kan ka 64 fara a kan o bɛ taa bɛn min ma o de ye 75 o bɛ taa bɛn 75 de ma donc lɛtiri 7nan sisan an ka lɛtiri 7nan o ye min ye 1 sigida 1 bɛ yen 2 sigida 1 bɛ yen 4 sigida 1 bɛ yen 8 sigida 1 bɛ yen 64 sigida 1 bɛ yen an bɛ tɛmɛ ka a bɔ ɲɔgɔn na o cogoya kelen de la donc 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu o ye 1 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 1 o ye 2 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 2 o ye 4 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 3 o ye 8 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o bɛ bɛn 64 de ma donc sisan i n'a fɔ 1 ka 2 fara a kan ka 16 fara a kan ka 64 fara a kan ou bien 1 an ko 1 ka 2 fara a kan ka 4 fara a kan a y'a kɛ to ka 8 fara a kan ka 64 fara a kan o bɛ bɛn min ma o de ye 79 sisan an ka lɛtiri 8nan o de ye 1 sigida 1 bɛ yen 4 sigida 1 bɛ yen 16 sigida 1 bɛ yen 64 sigida fana 1 bɛ yen donc o bɛ bɛn 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu o ye 1 1 ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 2 o ye 4 ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 4 o bɛ bɛn 16 de ma ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o bɛ taa bɛn 64 de ma donc sisan 1 ka 4 fara a kan ka 16 fara a kan ka 64 fara a kan o bɛ taa bɛn min ma o ye 85 o tɛmɛnen kɔfɛ an ka lɛtiri 9nan donc 2 sigida 1 bɛ yen 16 sigida 1 bɛ yen 64 sigida 1 bɛ yen donc an ko a bɛ bɛn min ma o ye 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 1 o bɛ bɛn 2 de ma 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 4 o bɛ bɛn 16 de ma 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o bɛ bɛn 64 de ma n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka 2 ani 16 o tɛ 18 ye ka 64 fara a kan o bɛ taa bɛn min ma o de ye 82 donc an ka lɛtiri 10nan ani laban ale bɛ bɛn min ye o ye 1 sigida 1 bɛ yen 64 sigida 1 bɛ yen donc 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ fu o bɛ bɛn 1 ma 1 ka fara 1 sigiyɔrɔma 2 siɲɛ 6 o ye 64 64 n'i ye 1 fara a kan o bɛ taa bɛn min ma o de ye 65 donc sisan min b'an bolo code ASCII la c'est-à-dire code ASCII min b'an bolo min b'an ka nin lɛtiri ninnu bɛɛ représenté o ye 72 65 76 73 73 32 75 79
Bishegi and Duru, Bishegi ni fla, on est Biworo and Duru. Donc, c'est ça, ni ne mabul. Donc, amna la 600, table asking konnana, ni bela jelen kelena, opta ben caractère mima, donc, on se ranga maudit, kelengele. Donc, mima mbolo folo, on est biolonfla, on est wolonfla. Ama la table asking konnana, biolonfla, ni wolonfla, yele meka boyoromna, donc biolonfla, ni wolonfla, opta ben caractère emudema. Donc, biolonfla, ni wolonfla, on est ben emudema. Donc, c'est ça. Ni biolonfla ni wolonfla bɔra yen bi wɔɔrɔ duuru de don an bɛɛ b'o dɔn sisan ko bi wɔɔrɔ duuru o bɛ taa bɛn a de ma donc bi wɔɔrɔ duuru o ye a donc bi wɔɔrɔ duuru mana bɔ yen bi wolonfla o ni wɔɔrɔ de b'an bolo donc bi wolonfla ni wɔɔrɔ an b'a lajɛ tablasiki in kɔnɔna na donc a bɛ taa bɛn L de ma donc ni a bɔra yen L de b'an bolo bi wolonfla ni wɔɔrɔ o bɛ taa bɛn L de ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ bi wolonfla o ni saba de b'an bolo bi wolonfla ni saba an b'a lajɛ tablasiki in kɔnɔna na o bɛ taa bɛn min ma bi wolonfla ani saba o bɛ taa bɛn i de ma donc an bɛ i sɛbɛn donc o tɛmɛnen kɔfɛ bi saba ani fila de b'an bolo yan a b'aw ɲɛma jɔ parce que a bɛna bɛn min ma a caractère ye min ye u k'a ma ko space space tɛ dɔwɛrɛ ye espace de c'est à dire danfara de bɛ danfara de don c'est à dire en fait an ka nin mot in mot kelen tɛ bon pour l'instant mot fila de don parce que Mali b'an bolo ka danfara don ni ɲɔgɔn cɛ donc espace ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka mot tɔ sɛbɛn donc bi saba o ni fila o bɛ bɛn danfara min bɛ mot fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ espace min to mot fila ni ɲɔgɔn cɛ donc o de y'o de ye donc n'o bɔra yen bi wolonfila o ni duuru b'an bolo bi wolonfila ni duuru a bɛ taa bɛn jumɛn ma tablasiki in kɔnɔna na a bɛ taa bɛn ka de ma donc an bɛ ka ta an b'o sɛbɛn donc n'o bɔra yen bi wolonfila o ni kɔnɔntɔn de b'an bolo bi wolonfila ni kɔnɔntɔn an b'a lajɛ tablasiki in kɔnɔna na a bɛ taa bɛn jumɛn de ma a bɛ taa bɛn o de ma donc an bɛ o ta an b'o sɛbɛn n'o bɔra yen bi seegin ani duuru de b'an bolo bi seegin ni duuru a bɛ bɛn jumɛn ma tablasiki in kɔnɔna na an b'a lajɛ a bɛ taa bɛn u de ma donc an bɛ u ta an b'o sɛbɛn n'o bɔra yen min b'an bolo o ye bi seegin ani fila bi seegin ni fila o taa bɛn jumɛn ma tablasiki in kɔnɔna na o ye r donc an bɛ r ta an b'o sɛbɛn donc n'o bɔra yen 65 b'an bolo 65 an bɛɛ b'o dɔn sisan depuis an ka nin vidéo daminɛ na an bɛɛ b'a dɔn 65 o bɛ taa bɛn a de ma donc an bɛ a ta an b'o sɛbɛn donc bi wolonfila ni wolonfila bi wɔɔrɔ ni duuru bi wolonfila ni wɔɔrɔ bi wolonfila ni saba bi saba ni fila bi wolonfila ni duuru bi wolonfila ni kɔnɔntɔn bi seegin ni duuru bi seegin ni fila bi wɔɔrɔ ni duuru ordinateur kɔnɔna na o de bɛ taa bɛn Mali kura a bɛna o de sɛbɛn an ka écran na Mali kura o de bɛ traduit code ASCII la ni nin jate ninnu ka bɔ binaire fɛnɛ la donc an bɔra binaire la ka na code ASCII la ka bɔ code ASCII la ka na sɛbɛnni na sɛbɛnni an yɛrɛ bɛ min faamuya parce que an ni ordinateur tɛ kan kelen na ale b'a ka kan fɔ an b'an ka kan fɔ donc il faut que camancɛ kan dɔ ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya i n'a fɔ sisan interprète c'est comme si ne bɛ kuma ni mɔgɔ dɔ mɔgɔ min tɛ n ka kan mɛn donc interprète b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc ne b'a fɔ a ye ale fɛnɛ b'a fɔ ordinateur ye donc o kɛcogoya de don donc o de kun ye bi kuri a bɛ hakɛ to kuri in janyana n bolo dɔɔni parce que a explication ka ca dɔɔni mais c'était important olu bɛɛ ka se ka ɲɛfɔ pour que o ka se ka faamuya donc nin de y'an ka vidéo laban ye donc an bɛna an bɛ foli bila aw ye aw ka lamɛnni la k'a fɔ ko aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni la a bɛ vidéo a b'a partager c'est très important a b'a partager mɔgɔ caman ka se ka bɔ ninnu na dɔw ɲɔgɔn kalama donc bi vidéo an ye min ye o ye sɛbɛnni bɛ lamara ordinateur kɔnɔna na cogo min ka tɛmɛ code ASCII fɛ ka na binaire la ani ka bɔ binaire la ka na code ASCII la ka bɔ code ASCII la fɛnɛ ka na sɛbɛnni na sɛbɛnni an bɛ se ka min faamuya ka fɔ a ma aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni la aw kana ɲinɛ toujours aw ka partager n'aw ma yɔrɔ min faamuya aw kana hésiter aw b'a fɔ commentaire la n bɛ seko bɛɛ kɛ pour ka se ka aw jaabi ka jaabi ɲuman d'aw ma n bɛ seko damayira bɛɛ kɛ n'Ala sɔnna a ma ka fɔ a ma k'aw ni ce aw ni baraji aw ni aw kan bɛn siɲɛ wɛrɛ ma n'Ala sɔnna a ma an bɛna an ka nin kuri in vidéo tɔ tɛna janya tuguni bilen n'Ala sɔnna a ma a tɔ ye 2 3 ɲɔgɔn donc n'o tɛmɛna an bɛna
vidéo dɔ kɛ k'a yira, c'est-à-dire an bɛna taa taabolo min fɛ nin tɛmɛnen kɔfɛ, c'est-à-dire parce que cours ka ca mais an bɛna explication bɛɛ di n'Ala sɔnna ma n'a a waati sera donc k'a fɔ k'aw kan bɛn Ala ka sunkalo bato bɛɛ minɛ ka sunkalo tɔ nɔgɔya an ye donc k'a fɔ ye k'aw kan bɛn aw ni ce aw ni baraji assalamu alaikum